Nenyin jabi Dauda Bugu. Ko ni be sarakati bo ika ado misiri kesi de la wa ube ika di fantandema. Doni keba ko na ya soro fantami fantanya geleima tala aka haju nyana bolendo me fantando sino aka haju bese ka nyana bo yoro were donc comme misiri joli kana folo dola ode fasamantia kabo kana folo ta kadi fantankelema comme misiri joli fule silama be de kam masalaha bola silama be fantan fana ta nyuma ya bedda ale kelendema ibe nyuma ya minke fantai o bedda fantan kelendema misiri fana joli o be silama un nafa be se silama bedema min kan nafa be chaya kacari na be silama beka o de baraji kabo kateme nafa min be mo kelenga ko ani fana misiri joli be do sarakati jariya la fantan fana ta ya dudro ya bane misiri joli fana ni misiri jobe sarakati jariya kono misiri joli fana idonna aya kono wa ta'awanu lal birri wat taqwa ayen nyogon jeme bato ko la ni alayen siranyo ko nyuma wala idonno aya fana la misiri joli idonna ciden ka hadisa kono na ko ni misiri ewa jo alaye hari jiya kono na be ko mi hari ewa kono wolo fanda yorode ko yomal kama do ala be sojo yar janna kono misiri joli be dola donc don ko ba ko ni be se ku fula be fara nyogonka nyuma nyi ku fula be de fara nyogonka na folo ke kam misiri jo ika fantanso u be fara nyogonka no te se ka fara nyogonka ambe darura gelembe minna ambo laje na nya do dugu mindo ube yuro mindo misiri ko de bula kosobe fantayin fana fule u be se ka mo wore soro mimba ale so parce que jakka u be se ka di ale ma jakka te se ka do misiri la donc ni haaju ni darura dilolembe misiri la ibe na folo do misiri la o de baraje kabo kateme ka di fantanka mais fantan ni fana na be chogoya dola don kaba ko ni fantan be chogoya dola fantan do de sisa geliya do de do ba ka haaju do ba ka darura do ba ka fo o darura in ka wuli de sisa na ma wuli abese ka sababu ye abeka ke sababu yere ka aninyere tola ka halakire mu sugu be fantan minna ko ta nyana bo o be misiri jolinye parce que ikalla je munu ni misiri fana bila nyefe fana uyu ka della doke munye adaruriyat al khams jumanya foloy ha adin ala ye dina de bila nin kono silinye bo misiri joli be dina kono sili de la dina kono sili de be nin kono silinye hakilu kono silinye donc ni fantan anya fo chogo min na make haju geleye ni kodo dilole mbatala no make drona halaki na make ona nyogona e misiri joli ni dina kode be ni nyere korosili nya folo bo ko ñininkali kela do ñininkali ke futuri fokati ni futuri welela ayode fo ni donna misiri kono sanu ka salli jo ibe sigi de ube mumunke ciiden ko ja dagala ahadukum almasjidan fala yajlis hatta yusalli rak'atayn akonna dola kelem donna misiri kono kana siga bada foy karakan fula salli har wakati balile munun nana ko salli teke ola doni ke bawo ko misiri fola rakam fula sentola ni donna misiri koni kono wakati ba fe ka sigi de salli jibila i kana siga bara fo karakam fula salli donc ni futuri wolela e nana misiri kono e ba fe ka sigi kana sigi de arakam fula salli de folo sani ka sigi parce que o te wakati balilen to bali misiri foli wakati balilen to bali la sara kofe ni nana misiri la i ba fe ka sigi salli jibila kana sigi fo karakam fula salli tile ba fe ka biyo i donna misiri kono ba fe ka sigi kana sigi ni marakan fula salli
futuri wolela donna misiri ko ni ba fi ka sigi salli ji bila kanan sigi foy kara kan fula salli o ye ciden ka hadisa de sallallahu alaihi wasallam ka soro hadisa kere kere lumbe ni salli wolela misiri futuru la salli wolela sani e farda ka jo hadisa kere kere lumbe bola ciden ka sallu qabla al maghribi sallu qabla al maghribi sallu qabla al maghribi ta siya sabana ciden ko liman sa pura kana ke wajibi ako ay salli futurunye siya sabana ko na diara mu'mini wala wote tayatul masjidi yede tayatul masjidi yede ko fe nafila dobe nafilatul mutlaqa ibe se ko ke sani ni futuru worela sani ka farda jo donc ni mu'min do na misiri kono akera wakati salli jibila kana sigi foy kara kan fura salli wakati balelen to bali akanyi ni kali fulana ko ni mu'min ya salli fana salli arakam fulan min be salli fana ko fe bu salli misiri kono be ka salli ka sokono ciidu ko futuri ko fe be joko fula salli ka so ewa misiri kono be ka so akera futuri tayo akera salli fana ko fe tayo akera ewa safu ko fe tayo ciidon ko afdalu salati al-mar'i fi baytihi la maktuba ako hada madin kan nafila salli nafila mununye kelena nafila wuye akon nunun kanyi ka sode kono hada madin ka salli be kanyi ka sode ko ne fardate ibena fardade ke misrila ani nafila minni jama kera masariyai komi sungalo nafila iko ke misiri kono kausa ikaki ka so kono minni nye kelena nafila nununye iko uluke ka so kono ode kanyi ka teme misirika minni mugo min ko ninne taran ka so kono koro lendo ube mankan kacce demsenu kacin koro sugula fen kacce nin tara ntese ka nkan nafila inke anyema ntese ka chugo soro ibe se ka salli misiri kono fentika dolo ko doni kama do ko ni e dolo mi tilebi nani ikasalli temina ko ni tilebi nani kono ni sara kafiri sara de ube mundo anyogona be ni ciden ko ni mo min tala korona fili nafe ayem min fo ima dala ikasalli temina tilebi nani bonin korote ko na tigi sara akera kafiriye abora silamiya kono abe farda munu sallulu de ka baraje cinyalendo abolo oni abora silamiya fana kono tekelenye ima ye hadisa fula de do akon ni ma dala ika salli temina tilebina ni ma fo ye kafiriye de akon na ye min fo de dara la kafiriye ra odela donc ni ni yorola ni cide mi ka kafiriya fo ite kafiriye ni sara ika salli temina tilebina ni be salli munu fana ke farda binna ka boy kanade ne baraji de cinyalendo alafe donc ambi kasanke ambe salli kay ka junubu tobe ni ala cella garam abe ko min ni jumado ni ciden ko man masale hasa faqari laga faman laga fala jumata law akoni mu'min magarab belela juma kono ko be trunke kenal mami be kutuba ka kala akoye kollan kolonke akoni mu'min yo kollan kolon fana ke jumatiye me yala amba fo koni mu'min kuma na kalmami to min bare ka uba ay tilonke keni bila ka sage jumaka juma braje de tinyana mi farde binna ka bo akana donc nu hadisa sugu bo sugu de la ogola halade ka atigi na ye dolo min nu ko tilebina na kasali temina baraji de tinyalendo na be farda munu sallu binno ka bo akana nu ko ewani ko na filina ingini kayma dala e kasali temina tilebina ni be salli min na baraji de tinyalendo alafe ne farda binna ka bo kana tanke ya sallima bo silamiya kono fana ye kabayra junubu tigide ahlul kalami ulu ye mogosugu munu nye mana ko de ube kuma kala uka kuma de kacha ahlul kalami ode bafo masala ni bafo ahlul jadali muhimmi kuma ni yo afaye abe do yoro do nyinaye kuma ni ya afaye alebe boda do nyine kuma ni ya afaye alebe bo yoro wure nyine ala
ninte kato aka ciyana ka sabati ka ba fo nunu de ma ahlul kalam donc mo ki yere kolosuma ki yere kolosu ka kitabuma ko de niya fo aya do hadisa do alaka mankuturu alaka togodo ulube jabu do fala ko niya fo ka jadalu kala ka jabu do fala uba fo de ma ko ahlul kalam donc wiki yere koroshin nunu mo yiki yere korosu ka kitabuma mo fili banti wude do aha bon ko doyo ñininkali ke ko ka kin kono almami do be almami de do me ne ale ka demuso min be furu kimbe buba kalama bebe tora surala miji kimman kawni few ko almami fana do o ko fe salli be cogodi o sana anka kuno ka kera almami yo almami teo furu ni akera silamiya sariya ka kadiri kono ka keni nogoya ye ala be barika do furu sugu de la o furu sugu de o furu ɲɔgɔnma fula de ala be kanu do ni ɲɔgɔn cɛ ka barika do ka furu la ciden ko furu min ka hera ka ca furu min ka barika ka ca a ko ni furu min ka musaka nɔgɔyara wo furu min fana kɛra silamiya ka ɲamariya kɔnɔna ne ra mɔgɔ ma tɔɲɔ a kɔnɔ ala ma sɔsɔ a kɔnɔ ciden ma sɔsɔ a kɔnɔ barika bɛ don furu de la ala b'o furu de sabati ala b'o furu ɲɔgɔnmanw bɛ a bɛ kanu don ni ɲɔgɔn cɛ nin furu kɛtɔ de ala sɔsɔ de kɛra a la ciden sɔsɔli de kɛra a la mɔgɔ tɔɲɔ de kɛra a la sigiɲɔgɔnw tɔɲɔra misiriw tɔɲɔra a kɔnɔ o furu masina ala b'a barika bɔ dɛ ala b'a barika don a bɛ se ka kanu bɔ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o sababu ye tant que u ye tɔɲɔli min kɛ an ma jamana ka furu cogoya ni wa ɲina furu minnu bɛ dɔn ni san bɛ yɛlɛma ni taara furu minnu sirira min sabatilen bɛ a nɔ la furu bɛ minnu ka furu sabatilen n'a ma bɔ a ka dɔgɔ san kɔnɔ furu bɛ siri furu bɛ don ni san bɛ yɛlɛma san kura bɛ na olu bɛ kuruja de kura wɛrɛw de bɛ siri mun na an ka furu ala sɔsɔ de ka c'u kɔnɔ nin filimeni banbani min filɛ silamɛw cɛ la sisan nin fotota min filɛ silamɛw cɛ la sisan nin marɛsi orobu minnu filɛ fufu silamadenw nɔfɛ dɔw b'u danbe ka taa sunna yɛrɛ ma furu k'e ka fini jɛma dɔn a k'a yɛrɛ ka basa min b'an bolo i k'i ka basa jɛma kala k'a dɔn u bɛ muso ka basa jɛma kala k'a dɔn k'a yɛrɛ masiri n'a ye a cɛ ya furu dɔn ka fini jɛma dɔn dɔnnikaw ko baasi t'o la dɛ mais an ka fini jɛmaw don cogo kana kɛ komi nasaraw ta bɛ cogo min dɛ ta nasaraw ka orobu dilalen ta o luwe 20,000 30,000 40,000 ko do kɔɲɔmuso kan na filiminekɛlaw b'a nɔfɛ walicɛw de dɔn ni fototɛlaw b'a nɔfɛ walicɛw de dɔn o dɔw yɛrɛ ni muso diyar'o ye fɔlɔ olu yɛrɛ na muso nimoro ta farali ka muso in na ni ala ma fari ka olu yɛrɛ de b'a bɔ i tɛgɛ yɛrɛ ka talo ka b'i bolo dɔw b'u kanto ne yɛrɛ tun ma dɔn ko e bɛ o sinon ne yɛrɛ bɛ e fɛ foyi tɛ nin ko n'an ka furu n bɛ nin d'i ma n bɛ nin d'i ma e bɛ bɔ min kalama a y'a kun yɛlɛma ka bɔ i la aw yɛrɛ de ka baara tɔɔrɔ b'aw yɛrɛ kan donc furuw ka kɛ silamɛya kadiri kɔnɔna la ni furuw kɛra silamɛya kadiri kɔnɔna la ka ni kɛ adabu ye ɲɔgɔn tɔɲɔma ye o la ala sɔsɔma ye o la ala kotama ye o la ala bɛ barika dɔ furu la kanu bɛ dɔ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ awa den barikalanw bɛ bɔ o la fana ni furu kɛra ala sɔsɔ de kan ni ala kota ni ciden sɔsɔ ni hadamaden tɔɲɔw o furu sugu barika tɛ dɔw la kanu tɛ dɔ furu ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn cɛ hali ni den minnu bɛ wolo a bɛɛ kɛ dusu kasi den ye ala kan kisi u ma donc o ye de furu an ka ɲɛgɛn kɔlɔsi furu ka kɛ o cogo ma n ko dɔnnikɛbaw ye saudiya ka ulamaw bɛ dɔw ka kutuba bɛ min kan munkaratil afurahi nisɔndiyaw la ko kone minnu bɛ nisɔndiyaw kɔnɔ a kɛra denkundi de b'i bolo sa a kɛra kɔɲɔ de b'i bolo ko kone min b'u kɔnɔ kitabu dilannen bɛ min ka kutubaw b'a kan
ala ka haklimanda mo fana la donc nan bora o yoro la ni almami min ben nin ke na ya soro cinya do almami ba ke ona kalmami ya te nyoko sira la nyode fo mo ka jate mina mo na yere salira aka salli ka kena ka salli salen wala ba ka salli mina o abedaga o kake almami mo ka salla ko fe fo muso o tese ka ke ciewma almami ya do ni muso sallira ka salli ka salen na le tese ka ke ciewma almami na abora wala mo ni yere sallira la bi ka salli mina kalimami ya be saha ni adonna ko mo na sallira la ta ka salli mina o kalimami ya te saha kafiri musriki nifaqul akbar nunun de mo min bolo kalimamiya hara yere be sallim min kala makotala donc ko kalimamiya te saha mais mo min be kabaira junubu ni fasiki junubu de ke ni abu ke konnen jade be kaye ka kuma fe nanye konnen jade ke ka kuma fe almami ni mbara min fule ni junubu de kabaira junubu de dabila na yo konnen jamu me asansira alhamdulillah na ma konnen jamu me na ya soro mogode abese ka sanse ka boy mankante wuli fitinante wuli islamano nyogonche misiri kibariya be mo munun bolon ou ya be komini saudi be la hala minna ni e wa misiru beni almanu ka be ka kibariya be fama yere de bolo u bese ka min sanse u ba sanse se ente bo e wa afanka ni o sugude abati bi sanse ka boy na banna ka fashi na ka kabara junubu bila aye konanje ka maso na bisu ka sanse ka boy ka mo tilelen bila nola fitina te wuli mankante wuli aba boy mo tilelen be bila nola ka mo la salli mu o tese ka ke abe salla ko fi aka junubu ba yerela au ka salli ka kane bo ko mo min be credit fere aka wele telefoni la be misiri kono ko ka credit ambaya maka fera manna ye nyogonye o yoro were be wori dama doni ko gaw nyini karani na ko atebe sanni fere de do hari credit akuma akana fo telefoni la kito misiri kono sanni fere de do be bo misiri kenema Mureka bon ko yala be daga don yin kale ka be daga ka salli mu gore kawa don ka ba ko nima ke kalla dai cide abu aufana ka jakanna na cide ma ciden ko Allahumma salli ala abi aufa Allahumma salli ala abi aufa donc nima ke kalla dai duawude do e sallim min ka tigi ko ye duawude de ne ateke tamanse mo sima nin nabi nyumawte ka ke tamanse mo ma wati na to fore be sallaka o kere nin nabi nyumawde mi mo ta ko ibe se ka foye wati kelenu cire nya nyona fo abi aufa Allahumma salli ala abi aufa ka salli ki tege mina ko wajibi do be ni mo mi nyato be junubu soro sunna de do ni be salli ki bolo mina ka salli sunna de do ni mo mi hadisa u sharing ma idaru la fana ko cinya de do i salli ray mi bolo mina Cheikh Abdallah Bumbaji ko yem makarhu ke me sunna hadisa nunu made iko cinya la bolo mina hadisa u sabati lende do cinya u de do me emi ka bolo mina ni kodo de yem makarhu ke min ni mo min nyaado hadisa be min ne tede imbanna de kanna geleya ka hadisa nunu ko ka bolo mina in kode junube elade man rakhiba an sunnati falaysa minni junube ka paske bannade e yibati den ka sunna made ka kode junube ela ni e ya toye kono yade kama nta fede hadisa munun nanan tu fede nte bolo mina fede iya toye akono yade kama junube eka ni sallira ni mi bolo mina finde ela paske ye ciden ka hadisa de ko e ye ciden ka sunna do de ko junube ela de mais ni asabatilen bo mi bolo mina sabatilen do abe kitabu kono abe hadisa kono e de mi ka bolo mina ko do kama me ma hadisa ko ma bolo mina fana ko idu sukun kono iye makarhuke
iye makaruhu ke nimbe salli ka bolo mina o baraji kacha itaye nimbe salli ka bolo mina ebe salli ki bolo jigi nimbe salli ka bolo mina o baraji kacha itaye parce que ale ye ciiden ka sunna do bara salli kanu e ya toye bon ko yala ka furu ka den sɔrɔ wajibi do wa doni ke baw ya yira furu te be ke wajibi kan della ka furu cogo fo furu te wajibi ya mogo ka fo mogo kele ni mogo min nya do sebe ne nka muso furu sahawa min bena nege min banna fana ni ma muso furu doron be jene yake ibe se ka muso furu fana a wajibra e ka muso furu parce que kana jene yake muso furu be ke e ka wajibi sisa mais ni mogo min nya do ne be se kin yere mina hari ni ma muso furu sebe ni be se ka muso furu be se kin yere mina de har ni ma muso furu te foi toruma mais be se ka muso furu akanunendo ika muso furu akanunendo e ka muso furu o de kanyi mais ni ma muso furu e yere yado be si yere ko wajibi tika muso furu be wajibi ya mogo kare min be sira yere nya jene yayi seba ye fana a wajibi kai ka muso furu ni ote muso furu te wajibi doni ke ba chama ni tara do internet ro kitabu do dilala fana kama doni ke ba ulama munu mafuru akacha ibn jarir taburi ya mafuru bu taymiya fula mafuru ibn jarir mafuru bun taymiya mafuru ashi kono ma muso furu ulama o fana damana gafe be ulama munun temena nu shi be ke ma muso furu yere o fana be muso furu te wajibe abe wajibe mo de ka mimbe ni ya do mimma muso furu be jene yake muso furu fana shebiye abe wajibe kai ka muso furu bo koni mogo mi janaba bila abe daga nima ko ka qur'ana tawa ube ka qur'ana kalawa ni mogo sigura de janaba yisro isura ini muso jera la wajibi borila janaba yisro ube ini ka muso kafo nyonya ke la wajibi bora ama bo janaba ko libika bo ni go chogola ate daga ka qur'ana kala ate daga ka mo qur'ana la fukati ko de ni be yoro mi jide te ibe tayammamuke ube bana de bila ite sika ko ibe tayammamuke me tanke jibe ibe sika ko ite sika qur'ana kala bara I janaba to foika ko de foika ko doni ke bawo ka kuma sahalen bode ka janaba fana ani muso min be kalo bola ani bange jolen ko kelawunte muso min be kalo bola doni ke bawo ko wote saka qur'ana yere takakala min ni qur'ana min ba kunna abe saka qur'ana kala an jahari li qalbi min be kalo bola o be saka qur'ana kala akunna ni kala karamogo diro abe saka ta ka dimisanu la kara qur'ana la ka to kalo bola ni kala ndendero abe saka ta aka qur'ana kala na ka to kalo bola ate qur'ana gafe deta hari na ba gafe ta ka suruf abe fendo kono fembo ndo ba ni qur'ana ce komuna parce que ale tese ka kwa leta yere bolo na ka haidu matigeda tese ka kwa ta yere bolo donc daga ale ka qur'ana kala min fana be kalo bola bange jolola abo chogodela o daga ka qur'ana kala kunna o be telefoni munu fulen nye abe qur'ana da falen do ka telefoni kono be qur'ana kala min be kalo bola o be min be bange jolola o be se ka qur'ana kala an jahri la qalbi o be ba kala telefoni la ube mogo do be qur'ana mina bakala ube be qur'ana da fendo kalete magala bakala bashita le kala parce que ale ni janaba to te kelenye janaba to ni ebi yere de bori be sekata ko kana qur'ana kala e yere de matiko donc ate be ka qur'ana kala foi ka ko ni abe daga min be kalo bola o ka qur'ana kala be daga min be banga jole o ka qur'ana kala di difference de binu nyonchi bon ko karamo min mba fe ni ala sonna sini nyininkali be ka jo
nka ɲininkali wagati bɛɛ kɛ mawuludu ari misasu bɛ ci ma yɛrɛ ko n ye minnu kɛ bamanankan na u b'a fɛ u ka kɛ marakakan na mais o kɛ cogo ka gɛlɛn ko karamɔgɔ minnu b'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ mawuludu n'i t'a kɛ ko minnu b'a kɛ kana fɛn f'u ye e ye bidiya sabatibaga de mɔgɔ min e tɛ mawuludu kɛ ko minnu b'a kɛ e ka da de i kana fɛn f'u ye i ye bidiya sabatibaga ye i tɔgɔ de ye fasidun dalu e tɔgɔ de ko fasigi mɔgɔ tiɲɛlen mɔgɔ filibanti hari bi ɲɔ de mɛ Sheikh Salih Fawzan ma a ko mɔgɔ bɛ bidiya mɔgɔ de tanu fɛn tɛ se ka fɔ bidiya mɔgɔ ɲana fɛn tɛ se ka fɔ bidiya mɔgɔ ye a ɲana fasidun dalu a tigi de tɔgɔ ko fasigi mɔgɔ tiɲɛlen filibanti inkaru ka kɛ bidiya ka de wajibi ay malikaw b'a fɔ ko a bɛ malika majaabi la nko bidiya mawlidi ma don diina kɔnɔ maliki ɲana mais a donna maliki majaabi mɔgɔ minnu ɲana a ye t'u ka kitabu kala kɛ Satibi ninnu ani Ibn Haji ninnu Madkhali a ye t'u ka kitabu kala kɛ a ko hari yɛrɛ dɛ Ibn Haji ko k'olu ko mawludi min ye bidiya ye e yɛrɛ ka sigi ka so kɔnɔ i k'i ka kuranna kala ko ciden bangelen ko olu ko yɛrɛ de ye bidiya ye kuma mana ko minnu bɛ kɛ i yɛrɛ ka sigi k'i ka kuranna kala de ko ciden bangelen ou bien ka sira kala ko olu bolo de ye bidiya ye fɔlɔ olu ko de ma bidiya o yɛrɛ de ye bidiya ye fɔlɔ dɔɔnikibaga ɲuman tɛmɛna hadis qadiman wa hadisa a si ma makun mawlidu la bɛɛ y'a nankariya de ka aradu k'u kan dɛ jakoya i ka aradu de k'u kan i kan'i da de a la de aradu de bɛ k'u kan ayiwa mawlidi kɛcogo ɲuman tɛ a kɛcogo ɲuman tɛ dɛ min bɛ sigi ko ne bɛ kuranna dɔrɔn de kara o min bɛ sigi ko ne bɛ dumuni de tobi n ka so kɔnɔ ka na ni mifɛn dumanw ye o ka mɔgɔw wele n ka so kɔnɔ u ka mi dɔrɔn ka nisɔndiya o min b'a fɔ k'anw bɛ taa sigi ka ciden ka sira de kala o min b'a fɔ de ko ni mawludu nana dɔrɔn a don ne bɛ n ka kutuba de kala dɔrɔn ka ciden ka wolo sogo ni a ka sira fɔ dɔɔnikɛbagaw ko mawludu ye bidiya de bi jemi anwaihi واختلاف أساكله ko a noniya bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ cogo cogo a kɛcogo bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ cogo cogo kɛcogo ɲuman de tɛ mawludu la a bɛ bidiya a bɛ filibantiya a bɛ bidiya kɛcogo ɲuman si tɛ mawludu la ni ko an b'a fɔ dɔw ma ko mawludu fɛtili mani mɛ ciden bangelen fana tɛ dɔw gansan ye su kɛ ni dɔw gansan se nko ciden ye tenen de su u ye ciden ɲininka ko mun ne bɛ tenen su a ko jaka yawmi wuliditu fihi wa bu'ithtu fihi wa unzila alayya alquran a ko tenen don de wolola tenen don de n cira tenen don de kuranna jiginin ka tenen don o de y'a tun b'a su e fana ka su ni do gansan tɛ tenen su ni don bɛ kɛlɛ mais k'a fɔ don gansan ta kore mun ye e fana k'i ka jamani fara ɲɔgɔn kan i ka so kɔnɔ ka wajuru kɛ k'u muga ye wa k'u tilo tigɛ ye wa ko i b'o de daga i yɛrɛ mawlidi kɛcogo ɲuman si tɛ a nuniya n'a suguya bɛɛ ko i bɛ mɔgɔw de la dalajɛ ko nin ye mawlidi ko ciden bangeli de filɛ nin san yɛlɛma i b'a fɛti kɛ i y'a kɛ ni kɛcogo a bɛ bidi a bɛ haramu kɛcogo ɲuman si t'a la awa jakoya inkaru ka k'a kan de k'a ko kari hari karamɔgɔ dɔw b'a to ko ninnu u y'a faamu sa u y'a faamu hari an kanda de y'a faamu ni olu y'a faamu k'o b'a kɛ k'i sago de kɛ hari e k'i yɛrɛ lafiya denmisɛnninw bɛ wolo u sen kɔrɔ don jamana kɔnɔ don n'u to mɔgɔ min n'i b'a nankariya sukutul ulama ko yɛrɛ de bɛ bidiya don diinɛ kɔnɔ dɔɔnikɛbagaw ka da deli ni olu b'a kɛ san o san fana b'a bidiya fɔ minnu bɛ lamɔ u kɔnɔ minnu bɛ hakili sɔrɔ kɔnɔ u fana bɛ n'a dɔn ninnu bɛ nin kɛ de dɔw b'a kɛ mɛ dɔw fana b'a fɔ ko a man ɲi o fana u tɛ tiɲɛ ɲini ba mɛ ni aw y'a da de ninnu b'a kɛ ka taa u b'a kɛ ka taa laban kɛ mun ye k'a fara diinɛ kan dɔɔnikɛbagaw ka makuli de bɛ bidiya kɛ sunna ye ka shirku kɛ tawhidi ye f'a k'a fɔ de mɔgɔ si kana da de nin ye dɔɔnikɛbaga ye ni mawludu nana a fɔ de k'a fɔ ka juguya de ka nankariya de n ko Satibi y'o de fɔ Satibi ko a ko hari dumuni minnu bɛ tobi mawludu la mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ nafolo la mawludu kɛli la ko la yazuz maliki kan ka don Satibi
ako ka har mugo deme maulidi fetili la ni financement ye ako ate daga aw ba fu ka be malik majhabi aw be malik majhabi duman na de aba yere de kan majhabi la ya wani to malik majhabi kare aba yere de kan majhabi kaya maulidi ka malik kan majhabi maulidi tala anana lakami minun yana anana ibn haji minun nana anana satibu minun yana ubayan nan kariya kaka bidya de foka kitabu dilaka alaka hakil manda subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik